Dɔgɔkun caman kɔnɔna na danabaliya kɔfɛ a fanga dɔgɔyara siga fɛ a hakili la. Ameriki jamanakuntigi min si bɛ san 81 na o y'a jira ko a ye a sen bɔ yɛrɛkofɔ nin na kalo kelen ka kɔn jamalajɛ ɲɛ min tun ka a tɔgɔ da cɛbɔya la. Ne dalen b'a la ko a bɛ n ka politiki tɔn ni jamana nafa la n ka bɔ fanga la ka ɲɛsin jamanakuntigiya dɔrɔn kan fo ka se n ka fanga sarati laban ma. Biden y'o fɔ a ka kunnafoni di sɛbɛn dɔ kɔnɔ. Bi n b'a fɛ ka n ka kokɔrɔdɔn ni n ka dɛmɛ bɛɛ di Kamala ma walasa a ka kɛ an ka politiki tɔn ka cɛbɔ ye ɲinan. A y'o fɔ ka fara kan ka ɲɛ fiɲɛ sira fɛ X kan ka bɔ a ka kɔgɔjida la tuba a tun bɛ dɛnkɛrɛfɛ sigi la Covid fɛ. Ni laseli nin makɔnɔnen hali n'a sɔrɔ ko mɔgɔba min ɲɛsin bɛ o ma o ye sɔsɔli kɛ siɲɛ caman o bɛ yɛrɛ ko fɔ do dusu tiɲɛ min ye fɛn caman sɔrɔ ka ban ni a fɔlɔ ye Donald Trump fagali cɛsiri min kɛra juillet kalo o tile 13 na. Kamala Harris n'o ye Amerikɛn farafin buruju fɔlɔ ye min kɛra jamanakuntigi dankan ye o y'a jira o yɔrɔnin bɛɛ ko a labɛnnen don ka demokratiw ka cɛbɔya sɔrɔ n'a kun ye ka Donald Trump gosi. A si bɛ san 59 na a bɛ kamalenya ja jira Donald Trump ɲɛda la san 78 min bɔra nin dɔgɔkun na ni fanga ye ka bɔ cɛbɔ lajɛba la min y'a to Républicain jɛkulu y'a yɛrɛ bila baarakɛcogo la a ka cɛbɔya kɔfɛ. Joe Biden fana y'a jira k'a bɛna kuma jamana ye dɔgɔkun laban nin na. Or a country of chaos.